kuma baufo bamanakana ngo bi parce que Mali histoire kura de beka sebe ma werita sebe ka di Malien made Malien yere buka histoire sebe ka voting ke muna aya do peuple malien wulila 2020 ka be yelema nyini ka ke Malila fanga yelemara oye yelema doye mais yelema kunte fanga dron ka boy justice sécurité refondation réforme organe électoral au bekanga yelema parce que crise damnena après les vote kofé élection 2000 mars avril mai 2020 ka député ou yelam élève crise wuli la watila o de bayira malien kwanga ko beke sini kapsani bié au de la assis malien ko ou kari fondation la assis national kangasi kari forme bauke pour kala kan kishi malika sigi ko aux recommandations na assis national kumbe ou assis national adamne na ka kuma damne tigi na temana M5 manifestation watila ka tigi damne président de la transition le colonel Assimi Goïta asigira après le 24 mai 2021 que gouvernement kura sigi au-delà aya sebenga programme la ko assis national kanga sigi assis national ye Malien be wele ku franyon ka ku hakilnadi Mali kanga ke chogomina ube Mali jumende fesini pour ka kana ke donc ko nyemgo ni politique de ben sigi dugu kono ka seben ka di Malioma donc Sénégal bagamarala au commerçant industriel Mali population be intellectuel be farale nyonka ka asizinke kuma min bora asizila pour ka kana bla tiroir kono parce que no hakili bala fanga koro baketa ube mogo franyonka ube kuma nyo fo men ube tegre fo nyongo nous taraso abana o de kra dialogue national inclusif la décision natara au dialogue là ou ya bla tiroir kono utara président de la transition ko ninzeina malien ye min fo angata nambulufla cabinet et gouvernement ni sigi gouvernement conseil de cabinet folo sigira le 13 juin 2021 président hier ka conseil des ministres folo présidé 16 juin 2021 ako malien be minini anga lanyini anga sabati anga ke o de kononana assis national bora ay assis national ke kuma min bora assis la président ye jekul do siga l'air krefe ka contrôler gouvernement be baramina kalo saba ambena fo président malien na lnyini minke mun sera kadla kono obeke muna pour que transition be ban domina le président de la transition le colonel Assimi Goïta akase ka fo président kuraye malien we la lnyini minke an sera ka minke ola oflenie mima ke oflenie ay barake kata parce que malien wu haklinadi fo sambisaba malika ngele machugumina bo okuma be abedam na nimiye constitution kura odi kamanko bi malien beka histoire de sebe beki gija ni tara voter a faudron ki ibena histoire ibinika phrase fara histoire ka pour que sini ideun imodeu isomogo beka fier la ko ulu yere kumbe le 18 juin 2023 ulu fana nous bolo blala ka seben ke kamali histoire kura dira donc bekata voter ni ngania ye min be ngania kono min kanye e hakina min kany malima ikoke hali min ko kutala ayudo yuka meeting ke yuka kuma ufo ubeta voter benake beba do ko malien votera majorité be yoromina o kore malien beta ba fe kata usiraka donc mbe kuma bola kata malien be fe ku befo be malien tibo malien la aka constitution aka voter na hakina ye ne an hakilina di sisa min ba kono abena bo suna an hakilina malien be bena bonna hakito bala sali ala muhammad merci doucement